Tarata mɛ kalo tile 5 san 2020 aw minnu sɔgɔlimana bɔlɔlɔ sanfɛ ka aw fo aw sigiyɔrɔ bi an bɛna na don babu na olu filɛ ni minisiri Yaya Sangare n'ale ye kunnafoni minisiri so ye ale bɔra ka taa AMAPU baarakɛyɔrɔ la ka taa jateminɛ kɛ coronavirus kɛlɛli fɛɛrɛw cogoyaw kan o kɔ an bɛna se Kayi mara la denmisɛnninw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin waati na sufɛ an bɛna faamuyali di aw ma o cogoyaw kan o kɔ ka taa se Burkina ni maliyɛn minnu ni kɛlɛ kɛlen bɛ ka u bɔ u sigiyɔrɔw la olu ye gɛlɛya min sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na an bɛna o kunnafoniya di aw ma ka se coronavirus cogoya n'o ye fiɲɛbana ale cogoyaw kan jamana kɔnɔ bi don in na nin bɛna kɛ an ka babu kɛnɛ sigilen ye. Kunu tɛnɛ mɛ kalo tile 4 an ka kunnafoni minisiri n'o ye Yaya Sangare ale bɔra ka taa yala ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ fiɲɛbana min n'a bɛ jamana in kɔnɔ cogo min jamana ɲɛmaaw ka laɲini cogoyaw la n'o y'a sɔrɔ jateminɛw talen bɛ ani fɛɛrɛw baarakɛyɔrɔw la u ka cakɛdaw la k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ olu bɛɛ bɛnnen bɛ sen ma cogo min a ka bɔli la sa a sera kunnafoni ani lakodɔnni cakɛda ni ale bɛ wele nazarakan daɲɛ surun na ko AMAPU a sera ye nɛgɛ ɲɛ 10 waati yan'a ka don u ye fari funteni jateminɛ na o kɛra k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a fari man kalan o kɔ a y'a tɛgɛ ko a ka safinɛ ale a ka chauffeur n'o ye a ka mɔbilibolila ye ka na se a ka lakanabaa ma n'o ye garde corps ye ninnu bɛɛ jateminɛ kɛ u fari funteni cogoyaw la ka tɛgɛw ko o kɔ sa a kunbɛra AMAPU cakɛda o ɲɛmaaba fɛ n'o ye Birama Ture ani a ka danga n'o ye Christian Diallo ye ninnu ye minisiri Yaya Sangare ale kunbɛ ka bisimila ka kunnafoni jɛlenw di a ma AMAPU cakɛdaw olu ka baara bɛ kɛ cogo min bi walasa coronavirus n'o ye fiɲɛbana ye olu bɛ se ka kisi nin bana jugu in tɔɔrɔ ma cogo min o kɔ minisiri ye taama kɛ ka yala ka don AMAPU baarakɛyɔrɔ kelenna bɛɛ lajɛlen na ka jateminɛw kɛ k'a ye k'a fɔ ko tɛgɛkominɛ ale ni gel hydroalcoolique n'ale ye tɛgɛ susalan ye ko tiɲɛ ko Ala ko bɛ bi AMAPU baarakɛyɔrɔ kelenna bɛɛ lajɛlen da la a ko tuguni ko min y'a nisɔndiya nin bɛɛ kɔ k'o ye k'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko AMAPU cakɛda kelenna bɛɛ lajɛlen k'u nun bɛɛ lajɛlen datugulen don ni musuwaruw ye nun datugulanw nin waati in na a bɛ u ladɔnniya k'a f'u ye ko jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw cogoyaw la u b'a yira an na ko diɲɛ ma don o don n'an bɛ bɔ ka don cakɛda waatiw la k'an ka nun a n'an daw datugu min b'a to an bɛ se ka kisi ka bɔ bana in cogoya ma ka tɛgɛ ko k'o matarafa waati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan an bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ an bɛ segin o du kelen de kɔnɔ ayiwa ni an kɛra banakisɛ ta fɛn ye kɛnɛma an bɛna a lase an ka denbaya de ma o cogoya la sa ni an ye lakana ninnu fɛɛrɛw matarafa a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi an b'an fɛmɔgɔw kisi AMAPU ɲɛmɔgɔw olu b'a yira ko minisiri ka nin bɔli k'a jara olu ye kosɛbɛ ka d'a kan olu ka cɛsiri baara don o don nin bɛna kɛ sababu ye ko dɔ fara o baaraw kan. Burkina Fasokaw fɛ sa an b'a yira la k'a fɔ ko maliyɛn min n'olu kɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ala ni gɛlɛya min Mali kɔnɔ nin waati in na ka t'u sigi Burkina Faso ko gɛlɛya dor'olu kan dɔgɔkun tɛmɛnen na nin kunnafoni an b'a sɔrɔ AFP n'o ye tubabuw ka kunnafonidisoba dɔ bɛ yen an b'a sɔrɔ ale fɛ a b'an ladɔnniya k'a fɔ an ye ko kunun tɛnɛ ACR n'o ye diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ye bolofara min ni ale ka baara kɛrɛnkɛrɛnlen don minnu kɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ala ni gɛlɛya sababu ye ka taa sigi jamana wɛrɛ kɔnɔ olu cɛ baaraw ma ale b'a yira an na k'a fɔ k'a nisɔngoyalen bɔra a kalama k'a fɔ ko Burkina finitigiw k'olu de nana ko ka don Mali den minnu n'u kɛlen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na ni ka t'u sigi Burkina Faso ala ni kɛlɛ sababu la ko gɛlɛya don olu ma ka d'a kan Burkina sɔrasiw olu n'u ka sabaraw
matrakiw fo ka se ceinture ni busan wɛrɛw ma olu donna maliyɛnw tu la ni ka taa u lajaba kosɛbɛ fo maa 32 olu joginna u ko nin tɛ se ka bɛn cogo si la ka d'a kan ni maa y'a sigiyɔrɔ bila ka na e fɛ yen a kɛra i dɔ de a ka lakanani a ka kɛnɛya a fɛn bɛɛ o bɛ e kan e man kɛ sababu ye k'o tigi lajaba ACR b'a yira an na k'a fɔ ko nin waati in na maliyɛn 6,500 olu de sigilen no bi Burkina Faso jamana kɔnɔ ayiwa k'a tɛ se ka bɛn cogoya si la olu ka se ka lajabali sɔrɔ hali ni u ye ko min kɛ ni a ma faamu o b'a yira an na k'a fɔ Burkina sɔrɔdasiw ka fɔcogo la ko bingannikɛla dɔ de sera sɔrɔdasiw ma olu binganni kɔ olu bolila ni ka taa don maliyɛn ninnu tu la ayiwa olu fɛnɛ ma ko bɔ ko la u taara ka taa maliyɛn minnu bi n'olu bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka taa lajabali se olu ma ACR kɔni y'a ka nisɔngoya yira nin ko in na kunu lajɛ dɔ senfɛ an ka Kayi mara la sa an ka kunnafonidila minnu bɛ olu bɛ an ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na ko Kayi denmisɛnninw k'olu de fununen don kabini sibiri fo ka na se kari ma denmisɛnninw de bɛ bɔ sufɛ ni ka taa polisiso ko kɔnɔna k'olu tiɲɛ walima ka pinɛw jeni sirabaw kan nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na o ye k'a dɔn mun de kɛlen bɛ nin waati in na ka Kayi denmisɛnninw k'olu funu nin cogoya in na an ka Kayi mara ɲɛma ale ni Kayi sigida baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ka jateminɛ kɛ walasa ka se k'a dɔn nin funu kun ye jumɛn ye nka jateminɛw b'a yira an na k'a fɔ ko kun jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ denmisɛnw ka nin funu in kun na nka ko cɛsiri k'o bɛna kɛ diɲɛ ma don o don min b'a to Kayi mara bɛ se a ka lafiya k'o sɔrɔ cogo min na yanni o cɛ an b'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen na dɔgɔtɔrɔw ka lafasali jɛkulu olu kun kɛlen bɛ ka baara bila boloda min ye k'u ka nisɔngoya yira u ka baara taabolo cogoyaw la o cogoyaw la kɛnɛya minisiri n'ale ye Michel Siribe ale ye taama kɛ ni ka ninnu funu k'o jɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ani kɛlɛya sabati Kayi mara ani jamana in fan bɛɛ la min ye coronavirus cogoyaw ye sa minisiri so n'o ye kɛnɛya minisiri so ye ale ka layidu dilen k'a yira ko diɲɛ ma don o don a bɛ kunnafoni jɛlen a b'o di diɲɛmaw ma k'a yira bana in bɛ cogo min jamana in kɔnɔ o bɔli min kɛra bi an b'a ye k'a fɔ kunun tɛnɛn ka na se bi ma sɛgɛsɛgɛli 133 kɔ maa 32 ala olu garisɛgɛ don fiɲɛbana in banakisɛ la maa 5 olu kɛnɛyara k'olu bila ka taa u ka so maa 3 olu sata u bɔra fiɲɛbana in na jateminɛw la sa an b'a ye k'a fɔ bana in donni an fɛ yen ka na se bi ma maa 612 ala de garisɛgɛ don nin banakisɛ in na maa 32 olu sata bɔra a la hali ni 10 olu ta kɛra an ka kɛnɛyasow kɔ maa 228 olu nɔgɔyara k'olu labila ka taa u ka so maa 7 sa olu bɔra ka taa kɔkan ka taa furakɛli la hali ni kunnafoniw bɛ di an ma bi k'a ye k'olu maa 7 la sa maa 3 olu yɛrɛ sɔrɔ an b'a ye k'a fɔ maa 2013 nin waati in na olu bɛ sɛgɛsɛgɛlibagaw fɛ ka d'a kan waati dɔw la olu ni banabagatɔ dɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na kuma dɔw la o cogo la sa an bɛ sigi ladiliw kan k'a yira ko walasa i bɛ se ka kisi banakisɛ ma a ɲininen bɛ an bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an tɛgɛw ko k'o matarafa kosɛbɛ waati ni waati ka gel k'o kɛ an tɛgɛ la n'an kɛra sɔgɔsɔgɔfɛn sa an ka sɔgɔsɔgɔ an nɔngɔn kɔnɔ walima ka tiso nɔngɔn kɔnɔ min ye furancɛw ye an k'o bila an ni ɲɔgɔn cɛ jamayɔrɔ la mɛtiri 1 fo ka taa se mɛtiri 3 ma n'an bɛ bɔ an ka duw kɔnɔ an ka nu ni an daw datugu ni finiw ye ni an ye nin kɛwale ninnu matarafa a ka ca ala fɛ an bɛ kisi ka bɔ nin fiɲɛbana in tɔɔrɔ ma n'ale coronavirus an bɛ dugawu kɛ hali bi banabagatɔw
ala ka lafiya di u ma min ye tabaw ye ala k'olu lahinɛ ka segin k'u ma lafiya ye. Kabako ni ye kabako ko ye min kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 18 tɛmɛnen. Nin ye wari falennaw ye minnu ka baara bɛnnen bɛ wari falen cogoyaw ma. 2,000 ani 4,000 kɔrɔ fo ka taa se sefa wari miliyɔn 40 hakɛ la. Ni ne sɔrɔla kamalenin 2 bolo a fobiyelama. U ŋaniya kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka nin wari in cari an ka jamana kɔnɔ don nataw la. Nin bɛɛ sa ala ni an ka 7e arrondissement o commissaire principal ni ale ye Alfuseni ak Sulemani ye. Ale filɛ ka tɛgɛ da kɛ ninnu na avril kalo tile 18 tɛmɛnen ka cɛ 2 in minɛ ni k'u bila dibi la nin waati in na k'u bila komini 5nan sariya bolo ka bolo kan min b'a to ninnu ni ɲangata min ka kan u ka se ka da u kan. An bɛ a fo hali bi a ka cɛsiri la min ye jamana lakana cogoyaw ye min b'a to an kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da su ka wuli sɔgɔma k'a sɔrɔ an ma jɔrɔ kuma tɛ ka hami. An bɛ Mali finitigi bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na u ka cɛsiri la. Ni bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ an b'a yira la k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ waleyala ala ni AMAPU ani ANCD ka boli ɲɔgɔnma a k'an bɛn waati wɛrɛ.